Kɔkɔ donda ye fini ye min bɛ bɔ Burkina Faso jamana kan. A dilanba caman bɛ Bobo Julaso kɔnɔ, o min ye jamana faaba filanan ye. A kɛra sabu ɲuman ye ka maa caman dɛmɛ baarako ta fan fɛ. Cɛ fara muso kan fo ka taa se denmisɛnw ma, bɛɛ b'i niyɔrɔ sɔrɔ nin baara kɔnɔ. Dɔw b'a siri, dɔw fɛnɛ b'a sɔgɔ, wa dɔw fɛnɛ bɛ yen k'a don galaji la ka sɔrɔ k'a di a kolikɛlaw ma. Kɔkɔ donda a nana cogo min, musow tun b'a kɛ ka kɔrɔ. O b'a wele, dɔw b'a wele ko cɛti baarara, dɔw b'a wele ko sirika dagamu. U ka fɔ la, dususuma bɛ a baara la. Sabula kɔkɔ donda bɛ dilan faso kɔɔri sɛnɛlen na, ka tila ka bamayɛlɛma faso jesedalaw fɛ. A bɛ san damadɔ bɔ, jamana ɲɛmaaw ye dɛmɛ don u ma ani ka kɔkɔ donda labelize cogo la, cogo min na a kana ladege maa wɛrɛ fɛ cogoya wɛrɛ la min t'a cogo yɛrɛ yɛrɛ ye. Ka tuguni faso bolonɔ don wa kunnawolo baara ɲuman don jamana tɔgɔ la. Kari population ye bibi n'a yɛrɛ ten ni a ka di yɛrɛ de. Fɔlɔ tun n'i tun taara hali a complet kelen t'i sɔrɔ dɔw fɛ, mais bi dɔw yɛrɛ b'a fɛ tuma bɛɛ ale ka to ka don qualité ni couleur couleur ka to ka taa. Waati jan tɛmɛlen, kɔkɔ donda tun bɛ maa caman bolo komi dɛsɛbaatɔw ka fini donta. Nka an bɛ don min na i ko bi, a sanga bonyana kosɛbɛ ka d'a kan finidɔnba ŋanaba dɔw bolo sera a ma. O kɛra sababu ɲuman ye k'a don ba la ani k'a kɛ sangawuli ye diɲɛ fan caman na. Kɔkɔ donda yɛrɛ don, tu vois, je suis arrêté là, je suis très à l'aise. Ouais, kɔkɔ donda, non, ko funteni b'a jukɔrɔ ou non. Quand tu portes, n'i y'a don, en tout cas tu es à l'aise. Kɔkɔ donda en tout cas fan ɲumanba le. N'i y'a san a bɛ mɛn et puis a bɛ dugu tɔgɔ bɔ fana. An ka dugu yɛrɛ taabolo ye kɔkɔ donda ni faso danfani. Ne kɔni b'a fɔ musow ye o k'o jija ka kɔkɔ donda san. A sɔngɔ ka nɔgɔ et puis barika b'a la. Kɔkɔ donda diyara mɔgɔw ye, voilà, puisque a bɛ bɔ an fɛ, an yɛrɛ ka danbe lo. An bɛ, voilà, mɔgɔw bɛ a don ka don cérémonie na, mariage bɛ yen, fɛngɛw, bon, o yɛrɛ b'a don ka taa bureau la, voilà, vraiment kɔkɔ donda a ye fanga sɔrɔ an fɛ. A baarakɛlaw y'a laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ, u ka dɛmɛ don u ma walasa u ka se ka galaji nɔgɔlen ninnu mara cogo la, cogo min tɛ kɛ baasi jugu ye dugumakolo ma ani u yɛrɛ ka kɛnɛya fana ma. Walasa ka dɔ bɔ gɛlɛya la, Mamadu Ouédraogo bɛ taa jamana fan dɔw la ka mɔgɔ wɛrɛw kalan a dilan cogo la i n'a fɔ a ko bɛ maa minnu ye. U ka fɔ la, jamana bɛ ka u ladi ani k'u bilasira baara kɛcogo ɲuman na. Mɔgɔ former bɔ yan, ne yɛrɛ bɔra yan ka taa mɔgɔ former Ziyare, ka taa mɔgɔ former Gedugu. A créativité, ne jɔyɔrɔ b'o la. I bɛ kɔkɔ donda fɛ, tisi fɛ a ka kɛ cogo o cogo, n'i kɔni sera ne fɛ, i b'a ɲuman sɔrɔ. A b'an dɛmɛ parce que cogo jumɛn na dɔɔni dɔɔni le. O kɔni b'an sara min na, Ala barika la a b'an nafa. A feerekɛla dɔw ka fɔ la ko kɔkɔ donda nafa tɛ se ka ban fɔ la. Ka d'a kan, bolonɔ ta kɔfɛ a bɛ sɔrɔ caman ladon jamana kun.